Anga fulini wale nyumando meka nyeshi au Mali kono ani Mali koka ni kumemba soro au munu sigile doko nyemada jabaranu fe wala sa famia bisoro au fe TV Shirifula bamananga kuna foni na wala libina ko yemunu na Mali kunga ani jien famaro kunga ni akuma silenye farafina demson tokola do kerengere ni juin kalo kileta ani woro ode nyena mera karitimene bagneda ka fe kerengere ne ala centre football for autu maufe nyena je insiraka machama de faranyongo ka mamununga barabe nyeshi demson ladoni anu ulla kanalima amba ladoni aka fo haklena yere bora tondo de yorola nu kwa mako association malienne pour la promotion de la jeune fille et de la femme nyinanta asigira dakuminka ode demisen akana mine wa akana bone anina tuguni Abdoulaye Sugodogo aleka sorolondo abina wala Musa Fumba fe Lada do san juin kalo tile tani woro farafin demisenu ndogola do ngerengerendo jienseleke nani binakuka ode koso to mi me anga jamana kono nu kwa mako association malienne pour la protection de la jeune fille et de la femme kabeni ni manye juin kalo tile tani woro san abeni nyongumbe bayin labe demiseni yayi o kena minzigira senga bagineda marabolo flana nani oye kulukuru marai mbogotiki ni ka farokolo nyanaje digi yora mi wele ko centre football for association malienne pour la protection de la jeune fille et de la femme uye ukaniso ko ya ujira ka beni wati loko ye bebina anga demisenu ndeba kamine ku bone unina uye wele dake ka nyeshin jamana nyemo ma meme se kato fere ubitige amangani ya jugu kamo ninga demisenu nikishi juin 16 juin ni kabranga centre jora ambeto ka fetike ka tasiblake ka ta demisenu nye o bi anye kun kerenkerene anya bla hukum kerenkerene min kono o de ye an segana demsanu talila ku dogo ku wele nata bomonsan na ni mine katanga chike bitigini na tanga mine blaso katu mine ku kantike ku seuntike ku bolotike ka demsani boso komi bika she boso chokomina mbalmake otolaw ni alaka ni glane yala mawere kan ka bowa surutu ni chokoina demsani jeli demsani ni ani mokoroba ni bekele ni magobe ni la iti yere ni boa iki yere taboke ni seki yere tabo iden tabo mais vraiment bi anye ni fenke feti nke bi commémoration nke bi célébration nke anya blani hukumu kona jaranye parce que demsanu ye min befo ayaye an yere fana tlala ka kuma fembe na bi kono ni ma fo abi ni tori kono et puis demsani faga min be sena Amadablade fanata kofe chama de kera chama wa beka ke abeka ke akera abeka ke amba nyine anga fama ufe amba nyine jie fama ufe amba nyine amfa na mba ufe amba nyine jie mgonyima ufe uka auna kisi Ministre so menya shinedo demisania ne farakolo nyanaja kunyanyana boma obolo fara meme kulukuro marabolo fulana na aya yira ka fo kene minzigile leni ye demisania ye kwani kelikaka barsabo kadaka abike sababu ye ka demisani kala olu minu mene ka bara benedo demisani ladonimo una wuli ka jo ke meme se ka to demisania be se ka do bala angari kada ko jugu kelawye nga anga doni fana tengu dembawla demisani e dene ambe bora demisania la ananta anye ko na chie ko don anga njija anga demsanu kurondoni wala sa ubito anye koro ukanata anye kofe ni dentara anye kofe fembe bo kono ka AMPGF fo akatemu sugandilila demsan nyere fana nyoro folibia ayere aye kenen sigira demsan nye wala liminke temu inkan min foro ye kuka nye folikala were wu jenioro fi uye ba wele uye fa wele uye fama wele okuma anga demsan wali wele ka anga me anga barake nai wala sa jamana mi kolosuma ni ko mo ka kife ika ka deni fe ni make mo deni fe atise ka kife ama wladoniya ka fo farafina demisenu ndogola do ngerengerene jienbela jelela juin kalo de tani woro asigira singa farafina toma union africaine de fait bawo sa 1976 mamena ni shia woloma fanga be Afrique du Sud jamana kuna so wete demisenu ne bora ko bi ni so ko yata ma buluda ka sabuke nazara mino meka Afrique du Sud jamana mara olu de umbe kata kalanzo nyana mauna kala nyuma mbe ka ke ukun nga farafinde kembe buluko feto fenye o so wete demisenu mino ngoko wu ni so ko yata ma buluda lakana tikila ma de duna
na olu tula k'u sɛbɛkɔrɔ bɔrɔndɔ ka maa caman bɔnɛ a nin na a jɔra diɲɛ bɛɛ lajɛlen hakili fɛ a sa kabini o kɛra sa farafinna tɔnba union africaine ye a don in da k'o kɛ farafinna denmisɛnniya tɔgɔ la don kɛrɛnkɛrɛnnen ye baaraw bɛ taa kunjɛ kuma min ɲɔgɔnda dɔ labɛnna jardin d'enfants ni ɲɔgɔn cɛ jardin d'enfants min wulila k'i jɔ n'o saraba ye o ye jardin d'enfants Siseba 1 Dalasi Batan jɔyɔrɔ filanan o jɔnjɔ taara Siseba 2 fɛ 7,600 jɔyɔrɔ sabanan o taara jardin d'enfants Sebenikɔrɔ fɛ 7,000 maa o maa fɛnɛ sen yera ɲɔgɔnda in na jardin d'enfants na lajɛlifɛ dira olu fɛnɛ bɛɛ lajɛlen ma. muso jɛkulu minnu faralen don ɲɔgɔn kan ka se ka jamana ɲɛmɔgɔ Elhaji Ibrahim Bubakar Keita kɔkɔrɔma don ka bɛn ni jamana ɲɛmɔgɔ ɲini kalata baara nataw ye n'u k'u ma ko anw ko IBK olu de ye u ka baaraw nun do ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen juin kalo tile 16 kɛrɛnkɛrɛnnenya la Palais des Sports de Bamako kɔnɔ Isufu Kulubali Seydou Ɲare olu ka sɔrɔlenw don ka kɛ n'o ka hakilinataw a n'o ka wulikajɔw ye walasa ka jamana ɲɛma gɛrɛsɛgɛ kokura a ka mada filanan na musalaka minnu bɛ yen k'a fɔ députéw don wali kelen kulu maa ɲɛmaw don société civile ɲɛmaw don wali kelen o bɛ fanga ɲini kulu kɔnɔna na ka na se kɛnyɛrɛ musalakaw ma o bɛɛ lajɛlen y'o fara ɲɔgɔn kan ni ka kɛ kuluba kelen ye k'o kanw kɛ kelen ye wulikajɔ o de filɛ nin ye jamana ɲɛma a ka gɛrɛsɛgɛ kokura fanga kura la ka kɛ ni san 2018 kalafiliw ye kulu in o y'a tɔgɔ da anw ko IBK ni hakilina min filɛ nin ye o de y'o ka wulikajɔ bere ye cogoya min na jamana ɲɛma tako kelen a k'o kɛ juillet kalo tile 29 bi o y'a kurunbɔ kari ye k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ an bɛ yen n'o y'a lancement ye mais n'o bɔra yen an kan ka cari n'an carina an bɛ taa togoda bɛɛ la ka bɔ région na ka taa cercle la ka taa commune na an bɛ musow bɛɛ b'u bolo fara ɲɔgɔn kan yen fɛnɛ an bɛ conférencew kɛ kalafili kɔnɔ fɛn o fɛn min n'o latigɛlen don a ɲuman ye k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye mɔgɔw ka se ka u ta ni u bila dɔn a ko kɔnɔ an nu fɛnɛ y'a jateminɛ fɛnɛ k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ min bɛ an kun a ye muso ko ta bala kosɛbɛ a y'a fɔ a da la a y'a waleya kɛ a y'a jira musow ne bɛ aw fɛ an dun ye a ka baara taabolo ye an ye o de dusu ye an y'o de wale ye an y'o baara ye an fɛnɛ ta ye wale ɲuman bɔn foli ye ka tila k'a dɔn k'a fɔ sisan gɛlɛya fɛn o fɛn min sɔrɔla anw yɛrɛ fɛnɛ ye faamuyali kɛ an bɛna baara kɛ fɔlɔ kalasigi in ka kɛ kalafili in ka kɛ basigi kɔnɔ ni kalafili in kɛra basigi kɔnɔ Ibrahim Bubakar Keita n'o min ye anw ka cɛbɔ ye o ka bɔ ni a saraba ye n'o bɔra n'a saraba ye k'a fɔ k'ale jamana kuntigiya sɔrɔ anw kan ka se ka mun kɛ ale ye fɛnɛ ka se ka a dɛmɛ pour que san 5 wɛrɛ min natɔ de don an bɛ se ka baara kɛ cogo min na ɲɔgɔn fɛ maa minnu bɛ yen k'a fɔ u bɛ wulikajɔ kɛ jamana ɲɛmaa nɔfɛ kabini waati janna olu maa kelen bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ in kan olu kɔni ye musalaka ninnu fo ka kɛ n'o ka wulikajɔw ye k'a yira k'a fɔ ko muso mana kɛ fɛn min na bɛɛ o ye jamana kulu bɛɛ lajɛlen dɔn n'o ye o ko de da fɛ. n b'a fɛ kɛrɛnkɛrɛnna k'aw fo IBK tɔgɔ la k'a fɔ aw ye a ye nin wale min kɛ bi wula in na k'a ɲɛsin IBK ma IBK ko a nisɔndiyara a bɛnn'a ma n b'a fɛ jama a bɛ ka fara n kan IBK tɔgɔ la Mali musow tɔgɔ la muso ye nin gafe min di bi ko ka taa yira a ka taa di IBK ma u ka ŋɛnɛ yira la a bɛ ka fara n kan an ka Mali musow fo o hakili ɲuman na o wali ɲuman na o ŋɛnɛya ɲuman na aw k'aw dalajɛ bi k'a fɔ anw Mali musow dalajɛlen don ka kɛ kulu kelen ye kalata min bɛ na ka kala ta président Ibrahim Bubakar Keita ye pour que a ye baara min daminɛ a k'a laban pour que a ye Mali lawuli a ka Mali jɔli sinsin a tɛ bala maa la a tɛ bala kodɔnna na o kuma premier ministre ko k'aw fo o la k'aw fo k'a ɲin'aw fɛ a ye cɛsiri min daminɛ a cɛsiri k'an dɛmɛ ka fɛn 2 kɛ fɛn 3 de baara bɛ sen na fɔlɔ o ye ka élection kɛ a ɲɛma gouvernement y'i cɛsiri o la nka jama ka wuli ka taa voter a y'an dɛmɛ o la
pour que malidenw de ni a si sera voté ma a ka se k'a ka carte d'électeur sɔrɔ a ka voté an bɛ min ɲini aw fɛ n'o ye sabanan ye a y'an dɛmɛ pour que kalata mana min fɔ maaw kana fɔ k'u bɛ wuli ka dugu ɲagami ka sitanɛ don maaw dusu la ka kɛ ni CFR musalakaw ka wulikajɔw ye n'o ka ganzɛn ye anw ko IBK san 2018 o ye cikan belebele de ye k'a lase Mali musalakaw ma ko bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ kɛ i n'a fɔ ninnu ta sifaya ɲɔgɔn na cogo min na jamana maa ɲɛma a ka gɛrɛsɛgɛ ko kura mada kura la jamana ɲɛmaya la. Jamana minisiri muso Nina Waleti Kɔkɔrɔma don minisiri mun ka baaraw bɛ ɲɛsin ka ba don bololabara ani munumunu salo la jamana kɔnɔ olu de ye a jira k'a fɔ u bɛna Elhaji Ibrahim Bubakari Keyita Kɔkɔrɔma don ka bɛn ni jamana ɲɛmɔgɔ ɲini kalata baaraw ye o mun bɛna boloda ka bɛn ni juillet kalo tile 29 ye baara in yɛrɛ kɛr'u fɛ ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen juin kalo tile 16 Palais de la Culture salle Bazumana Sisoko kɔnɔ Mamadu Ben Sheriff Sumano Sherifula Jabarani so tɔgɔ la ale ka sɔrɔlenw don. Faraɲɔgɔnka jɛkulu kanuɲɔgɔn jɛkulu ka ɲɛsin minisirimuso Nina Waleti ma olu bɔra jamana fan bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔrɔnyanfan fɛ kanu ka kanu yira an'u ka dɛmɛ yira k'a ɲɛsin jamanakuntigi président Ibrahim Bubakar Keyita ma k'a yira k'a fɔ u b'a kɔ u b'a dɛmɛ kalata nataw la walasa a ka se k'a ka san 5 laban in kɛ jamana ɲɛmɔgɔya la. Mɔgɔ mun nana yan nɔ a diyara n ye kosɛbɛ ne y'a dɔn bi kɔni Ibrahim Bubakar Keyita mɔgɔ b'a kɔ an bɛɛ b'a kɔ fɛn fɔ mun nana yan nɔ a kɛra association mun nana ka bɔ Bamako fan bɛɛ la ani kɔrɔn fɛ fana ka bɔ région tɔ ninnu na Kidal ka taa Tombouctou ka taa Tawudeni ka taa yɔrɔ bɛɛ la ka taa fo Sikaso n b'u bɛɛ fo fɛn mun yɛra bi a yɛra ko bɛɛ bɛ IBK nɔfɛ bɛɛ bɛ IBK nɔfɛ o diyara n ye kosɛbɛ ne b'aw fo n bɛ journaliste fo n bɛ bɛɛ fo fɛn fɔ mun nana ye mun y'a sen ta ka na ye n b'a bɛɛ fo Ala ka bɛɛ ɲata ɲɛ et puis nos forces de sécurité fana u bɛɛ yan nɔ n b'u bɛɛ fo fana. Minisirimuso Nina Waleti yɛrɛ ye kuma ta a y'a yira k'a fɔ président Ibrahim Bubakar Keyita ye baara caman de kɛ baara caman fana daminɛnen don minnu ma laban olu b'a kɔ walasa ka se ka baara bolodalen ninnu laban ka d'a kan an bɛ yɔrɔ min na ko bi jamana yɛrɛ ka ɲɛta o bɛ président Ibrahim Bubakar Keyita de bolo o de kama ale n'a kanuɲɔgɔnw bɛɛ sɔnna ka Ibrahim dɛmɛ walasa a k'a ka mandat filanan sɔrɔ. Parce que bi kɔni pour que Mali yɛrɛ ka sabati fo an ka deuxième mandat de IBK ma voilà parce que an bɔra yɔrɔ jan an kana taa ka fɛnw lasegin kɔfɛ o man ɲi donc bi pour que an ka taa ɲɛ il faut k'an ka IBK soutenir nin kɔni diyara n ye yɛrɛ de ne ye weleli kɛ bɛɛ ye pour que u ka t'u ka carte d'électeur ta et puis fana mɔgɔ caman nana yen nɔ ne y'u ɲininka yala u ka carte d'électeur b'u bolo ko k'u ka au moins carte nina b'u bolo donc ne bɛ weleli min kɛ bɛɛ ka taa ka carte d'électeur ta ka taa voter yɔrɔ la ka taa IBK voter n bɛ se k'o de fɔ bi. Nina Waleti y'a yira k'a fɔ maa maa n'i bɛ kɛnɛ in kan n'i y'a mɛn i bɛ taa voter carte d'électeur de b'i bolo donc a y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ ka wuli ka t'i ka carte ta walasa vote don i ka se ka voter ka d'a kan ni carte t'i bolo i tɛ se ka voter. Lapasalikɛ jɛkulu min sigilen don administrateur civil tɔgɔ la ani lapasalikɛ jɛkulu min fana sigilen don ministère de l'administration territoriale cɛkɛlaw tɔgɔ la olu de ye dantigɛli dɔ kɛ ka bɛn ni tarata doyen ye juin kalo tile 18 ministère de l'administration territoriale kɔnɔ dantigɛli mun senfɛ u ye dansako waleya dɔw kun dansako waleya minnu bɛ ka ta ka ɲɛsin u ka baarakɛlaw ma ni ka laban ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma u ka fɛɛrɛw bɛ sigi sen kan cogoya min na u ka baarakɛlaw ka lakanako bɛ se ka sabati Mamadu Sumano ani Seydou Ɲare olu ka sɔrɔlenw don. Hakili jiginna le 17 mai 2014 Kidal u ye commandant 6 minɛ ka a bɛɛ faga o kɔfɛ an kɔrɔ le 29 avril 2018 u taara commandant dɔ sɔrɔ fa ka so Gosi ka kisɛ ci a la o tile damadama kɔfɛ Anbori commandant mɔgɔ jugu y'a minɛ tile damadama o kɔfɛ u ye Tɛnɛnkun commandant n'a ka chauffeur fana minɛ an kɔrɔ tɛnɛn tɛmɛnen
11 juin keɲebakaw wulila ka taa commandant 3 bɛɛ ka so jeni k'a ban pewu k'u ka bololafɛn bɛɛ jeni n'a bɔra fini min b'u kana foyi t'u bolo bilen jigiya la u kun t'o yɛrɛ nɔfɛ u kun b'u nin de nɔfɛ ala ni kana mɔgɔw n'o ye sebe o de y'a to u ni ma se ka to a la donc an ye o kow de fara ɲɔgɔn kan sisan an y'a ye k'a fɔ plus élection bɛ gɛrɛ plus mɔgɔw bɛ ka anw ɲini ka ko kan na an ko fana tɛ se ka bɛn parce que an ka baara la wajibi de don gouvernement ka an lakana an bɛ baara min na an bɛ kuma gouvernement tɔgɔ la an bɛ baara kɛ gouvernement tɔgɔ la donc mɔgɔ bɛ yen min t'a ko fɛ mɔgɔ bɛ yen a bɛ bɛn min ma mais min t'a fɛ o b'a ɲini de ka kojugu kan na donc a ka kan an fana ka lakana i ko tɔw bɛ lakana cogo min na ministre ka jaabi la ko an kelen tɛ a gɛlɛya kɔnɔ bi hali n'a fɔra k'an ka gɛlɛya ka bon a ko an bɛ baara min na o de b'a to a gɛlɛya kɛrɛnkɛrɛnnen don ka ɲɛsin an ma donc o kama an man kan ka an baara bila nka o n'a ta bɛɛ ko sani gouvernement ka an ka laɲiniw sabati ale kɔni b'a fɔ a caman bɛ yen a taara ale hakilina fɛ a b'a ɲini an fɛ an ye nin déclaration min di u ma o dilen kɔfɛ an ka segin ka taa an ka baara kɛ pour que ko min bɛ jamana kɔnɔ bi n'o ye ko bɛɛ la gɛlɛman ye n'o ye élection ko ye o ka se ka kɛ hɛrɛ ni baden na ne ye min tɔmɔ a ka kuma la o y'o de anw ye bi laɲini kɛ grève tɛ marche tɛ dɔwɛrɛ tɛ an ka déclaration yɛrɛ kɔnɔ gouvernement ye min kɛ Keɲeba an y'o fo nka min ma kɛ an ka laɲini b'o kan o ye an ka lakana ye o ye tiɲɛni min kɛra a ka sara o ye degun minnu b'an kan politikimɔgɔw bɛ pression min kan kan dugutigilakaw bɛ pression min kan kan donsow ani jeunes bɛ pression min kan kan ani bingani minnu kan kan a ka ɲɛf'u ye k'a fɔ bɛɛ ni jɔyɔrɔ de don an n'an ka baara u n'u ka baara u jɔyɔrɔ an n'an jɔyɔrɔ an y'o k'an ka laɲini dɔ ye donc an ma grève kɛ nin tɛ grève ye an ma baara bila an nana déclaration de di mais k'a fɔ Mali commandant ye k'a ta Kayi fo Mopti an ma sanfɛmɔgɔw k'a la parce que nali ka gɛlɛn u ma hali n'a fɔra u kelen-kelennin b'an cɛ la u ka na pour que an ka jɛ k'a di u tɔgɔ la bɛɛ ka ye o de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba ale bɛna bi taa walawalali k'an ye Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ fanga ɲini dɔ filaw PDC ni RDR u tɛna se ka fara ɲɔgɔn kan bawo Henri Konabe ka fanga ɲini dɔ PDC y'a jira k'a fɔ a tɛ se kɛ fɔ san 2020 ka tɛmɛ jamana kuntigisigi kalataw Henri Konabe jamana ɲɛmaakɔrɔ sebere juin kalo tile 16 ani a tɔnden ɲɔgɔn farala ɲɔgɔn kan Konowari Fabala Abidjan ni ka jateminɛ kɛ Alassane Dramane Ouattara ka laɲini kan RDR ni PDC ka fara ɲɔgɔn kan tuma min na n'u y'a da ɲɔgɔn kɔrɔ k'a lajɛ bɛn kɛra kan min kan o ye a tɛ se kɛ fɔ san 2020 kalataw ka tɛmɛ fɔlɔ bawo PDC kɔnɔ bi maa caman de hakili la k'a fɔ u ye Alassane Dramane Ouattara n'a ka RDR dɛmɛ san 2010 a ka kɛ jamana ɲɛmaa ye ka gbagbo bi wa san 2015 a ka mandat filanan fɛnɛ na u ma cɛbɔ kɛ u y'a dɛmɛ a k'o fɛnɛ sɔrɔ balasara bala wɛrɛ sara ni juguni tɛna kɛ fɛn dɔ ye faso kɔnɔ a yɛrɛ niyɔrɔta ka jira a la PDC ko wa ko ale niyɔrɔta sen bɛ jiraya la o kumana fɛn in fɔ mɛ ka jɛya sa lɛrɛ wɔɔrɔ min kɛra PDC tɔndenw bolo ka jateminɛ kɛ a ko kunka bɛn ma se ka k'a ka fiyewu wa lajɛ wɛrɛ fɛnɛ tɛna se ka kɛ don nataw la min bɛ se ka to bɛnka k'a kan bawo congrès ordinaire o lajɛ de bɛ se ka sigi sen kan ni bɛn bɛ kɛ o kan octobre kalo nata congrès ordinaire tɛna se kɛ bilen PDC ni RDR ka dɛsɛ ka fara ɲɔgɔn kan o fɛnɛ sidɔnna ka bɛn ni kuma ye kuma min ni jamana ɲɛmaa Alassane Dramane Ouattara fɛnɛ y'a jira k'a fɔ ale fɛnɛ bɛ se ka kɛ cɛbɔ ye hali bi ka mandat sabanan ɲini jamana kɔnɔ. Senegali jamana kɔnɔ sunkalo bi kunjɛ kuma min jamana ɲɛmaa Macky Sall ye dantigɛli kɛ k'a bi weleda kɛ ka ɲɛsin fangasinamatɔw ma u ka na n'u ka sigi ka kuma juma juin kalo tile 15 a y'o dantigɛli kɛ ka bɛn ni seli kunjɛli ye ni ka sɔrɔ ka pankuru ta k'i kunda Eresila jamana kan a bɛ taa diɲɛ seleke naani ndolatiba lajɛ ni o ye mondial ye nka fangasinamatɔw kɔni a bɛ waati jan bɔ olu kɛn bɛ ka ban sigi ma u ni Macky Sall ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna Abdoulaye Wade ka fanga ɲini jakulu parti démocratique sénégalais ani Sénégal faba Dakar maire
maire Khalifa Sall min bɛ bolola o ka fanga ɲini dɔ PS fɛnɛ clan bɛ o ni maa ɲɛma tɔw ni ɲɔgɔn cɛ Macky Sall dɛmɛ nin ko la maa wɛrɛ min n'an bɛ i sen don dɔrɔ k'a to Irisila jamana kɔnɔ san 2019 cɛbaw la o ye Ablaye Wade denkɛ Karimu Wade a kun y'o min minɛ k'o datugu k'o ye faso nafolo dun n'a labanna ka yafa kɛ o ma k'o labila grâce présidentielle o taa mi yɛrɛ sɔrɔ Katari jamana ka bi o ye danɛgɛli kɛ ka ɲɛsin Karimu Wade mɔ sibiri do juin kalo tile 16 a ko Macky Sall a y'a ka fanga jɔ kalo de kan bɛnbɛn bɛ tigɛli a juguw kama ka olu datugu mara kɛ cogo juguya ka ngalo tigɛ ka jamanadenw mara jamana wagande langolonyalen don nafolo tɛ kɔnɔ hali ala ma taa lɔgɔlidenw ka tɔrɔmɔɲɔ min ka ka diw mɔ ni o ye burusi ye o fɛnɛ tɛ n'a kumana fo kɛra sababu ye lɔgɔlidenw ka nisɔngoya taama bolo da lakana tigilamaw fɛnɛ ka mugu ci o dɔ la k'o bɔnɛ a nin na Karimu Wade Ablaye Wade den ko Senegali jamana denw mɔ n bɛ sira fɛ ka na n ka baarakɛta ye min ye fo n ka t'o kɛ Senegali jamana ye de minnu ka danaya bɛ n ka jamanaden fanba la fo n ka taa don jigiya kɔrɔ n bɛ layidu ta aw Senegali jamana denw ye k'a fɔ Senegali jamana bɛ degun min kɔnɔ a bɛ sɛgɛn min kɔnɔ ne Karimu Wade n'a bɔ a sɛgɛn kɔnɔ Macky Sall n'a ka fanga y'a don dingɛ min kɔnɔ a n'a ka denbaya y'a don dingɛ min kɔnɔ ani a kungɛɲɔgɔnw nana ka na jamana don dingɛ min kɔnɔ ne Karimu Wade n'a ta ka bɔ o dingɛ kɔnɔ weleya kɔni bɛ yɔrɔ min na bagabagali kɛlen don k'a fɔ Karimu Wade n'a tora ka na jamana kɔni kɔnɔ ka sɔrɔ jakiw minnu ɲɛsinnen don a mɔ euro wari miliyɔn 100 a m'olu segin jamana mɔ a bɛ segin ka taa kaso la de Karimu Wade kɔni kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ a kɔni mana tigɛ da o da kɔni nka san 2019 février kalo kɔni jamanakuntigi sigi la ale natɔ don jamana kɔnɔ ni min bɛ k'a la o bɛ k'a la wa a ye cɛbɔ ye ka Macky Sall bi a ko kumana a b'a ɲɛna kanubaw fɛ u ka labɛn sabati don nataw la ka taa kunbɛn pankuru jigi kɛnɛ kan. Nigeria jamana kɔnɔ bamanjiw ye wulikajɔ kɛ ka maa caman bɔnɛ ani nama 31 attentat la sebere ka dugu jɛ kari la Boko Haram maaw nɔ don a kɛra Nigeria gaɲaka yanfa fɛ ka digi a kɔrɔ yanfa kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna duguba min bɛ wele ko Damboa ni a bɛ Borno mara la a kɛra selinjini yɛrɛ don de ma mina ni u ye foromara ni wuli n'u yɛrɛ ye yɔrɔ fila la maaw bɔnɛnen u ni na lakalita ɲininaw fɛnɛ taalen u jɔ ko la ka ko lajɛ mugu wililen u labanna ka foromara ni wɛrɛ fɛnɛ fili olu fɛnɛ ka maa wɛrɛw fa olu la an b'a ladɔnniya k'a fɔ mɛ kalo tile gale maa 80 ani maa 6 de fɛnɛ bɔnɛna ani na attentat sigiyɔrɔma 2 senfɛ ka ɲɛsin misiri dɔ ma ani sugu kelen o kɛra dugu min na o ye Mobi ye Mobi o bɛ Adamawa mara la ɲinaya san kɔnɔntɔn ye Boko Haram bamaji jɛkulu ka cɛnni kɛra sababu ye ka maa 20 ɲɔgɔnna de bɔnɛ ani na ni ka laban ka bamajiya wale yɛrɛ walankata ka bɔ Nigeria ka don n'a ye Niger Tchad Cameroun adamadenya dɛmɛnikɛ jɛkulu bɛ k'u sɔn nin jamana ninnu kɔnɔ bawo maa caman kɛmɛ k'i sigiyɔrɔ bila maa 2,000,000 ani maa 600,000 olu de kɛmɛ k'u sigiyɔrɔ bila Nigeria jamana kɔnɔ ani Nigeria yan b'a fɛ. Congo Kinshasa ma ɲɛma Joseph Kabila ye a jira k'a fɔ jamana ɲɛma kɔrɔw olu ka lahɔrɔma hali bi jateminɛ bɛna kɛ a kan min bɛ se k'a to u bɛ se ka ye minan wɛrɛlen kɔnɔ ko in dabɔ kun y'a yɛrɛ de ko ye sawa ɲininkali tɔ min bɛɛ desanburu kalo nata jamanakuntigi sigi kalataw n'a kɛ wa o ɲininkali tɔ min bɛɛ n'a kalata kɛra kɛfɛn ye a tɛn'i kanbɔ ka ɲamaya wɛrɛ ɲini wa o ɲininkali tɔ min bɛɛ a kɔni n'an b'a jira k'a fɔ a ye wele da ka ɲɛsin wasabulon ma u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ u ka lajɛ min bɛ wele ko session hali n'a datugu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ n'a da yɛlɛ u ka ɲɔgɔn sɔrɔ wasabulon kɔnɔ ka jateminɛ kɛ jamana ɲamakɔrɔw ka lahalaw hali bi u bɛ se ka ye minan wɛrɛlen kɔnɔ cogo min u k'u da don o la ale ka laɲini don an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Congo Kinshasa jamana sariya sunba ni o ye constitution ye o kɛn bɛ ka lahɔrɔma caman jɔ jamana ɲamakɔrɔw ye barisabu ka d'a kan u ka lakana o bɛ jamana kan u tɛ minɛ k'u datugu jamana fɛnɛ kɛn bɛ k'u layidu ta wasabulon min bɛ wele ko Sénat bulon o sénateriya o birifini o dalen bɛ kɛ u ka fɔ ka taa fɔ dabama ka wele sera u ma don min nka wasabulon filanan ɲɛma o bɛ ni minakuya yira k'a fɔ jamana ɲɛma Joseph Kabila ye laɲini min kɛ don nataw la u bɛna don wasabulon kɔnɔ ka jateminɛ kɛ u tɛna da jamana ɲamakɔrɔw ka lahala dama mɔ u bɛna lajɛ jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ cour constitutionnelle hali bi maa kelen b'o jɛ o dafa bɛna ɲini o tɛmɛnen kɔfɛ sariya sen minnu ɲɛsinnen don usine ko donni ma bala Congo Kinshasa jamana kɔnɔ u da bɛna se o fɛnɛ mɔ don min kɔni bɛna kɛ wasadenw ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye o don ma fɔ maa caman kɔni sigin bɛ ka ɲɛmada jamana ɲɛma Joseph Kabila san 2018 desanburu kalo tile 23 o fɔ bɛ diɲɛma ye k'a fɔ o ye kalata ye n'o kalata dun kɛra a bɛ taa ka bɔ jamana kunna a man kan a k'i kanbɔ a bɛna bila wa a tɛna bila o kɔnɔ wa bɛ bɛɛ lajɛlen la.
farafinde ma kɛmɛ wɔɔrɔw minnu kun bɛ ɲini to kwaji la lebe jamana ni itali jamana ni ɲɔgɔn cɛ ni itali jamana banna k'u bisimila malite jamana fɛnɛ ka ban k'u bisimila u ka laban ka don yɔrɔ sɔrɔ ni Espagne ye a ko bɛɛ lajɛlen kɛra k'a ban farafina jamana ɲɛma kelen kuma ka ma mɛn o ye farafina jamanaw jateminɛ b'a caman kɔnɔ gwa kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Ali Ben Sahad tungarankew ka lahala ɲɛdɔ mangana don a hakili juru cani ne fɛnɛ don farafina jamanaw kunka ani farafina arabula jamanaw kunka Ali Ben Sahad y'a yira k'a fɔ ka Muammar Gaddafi to balo la a kun bi tɔɔrɔ min da farafinde kan ni farafina ma ɲɛmaw kun b'u da k'u bonbon ye ko hali bi k'o kelen de don u bolo Itali jamana ka ba ka farafinde ninnu gisi cogo ɲini Malte jamana ka ba Espagne k'u ka daw yɛlɛ u ye a ko a kuma sen bɛ farafina jamana ɲɛmaw k'a lajɛ ka kuma a ko nka ko Muammar Gaddafi tile la farafindenw kun bi tɔɲɔ Muammar Gaddafi fɛ nka n'a ma ɲa k'a fɔ Muammar Gaddafi fɛnɛ kun bi wari kɛ ka farafina jamana ɲɛmaw labɔ ko kuma kun ma nɔgɔ u ma a ko daden kelen de fɛnɛ bɛ senna bi barisabu ka da kan ko farafina ma ɲɛma caman b'a dɔn k'a fɔ tungarankew bi tunga mina min da u diyaɲɛko tɛ nka gɛrɛndɛ dɔ de bɛ u ka u faso la n'u ma taa tɛ ɲɛnabɔ a ko kumana o gɛrɛndɛ wulibaa kan ka kɛ farafina ma ɲɛmaw de ye ka se ka farafinde ninnu kisi yɛrɛfasuya wale mɔ a ko farafina jamana ɲɛmaw dama tɛ dɛ hali arabula jamanaw minnu bɛ farafina gun kan olu fɛnɛ bɛ a la ko nin bɛɛ lajɛlen dɛsɛn bɛ ka u ka farafin denmisɛnninw bila mina ɲuman kɔnɔ k'o de kɛmɛ k'u bila kwaji minɛni na a ko kumana k'a kuma sen bɛ farafina ma ɲɛmaw ka kuma ni degun ye farafinde sɔrɔ u k'a lajɛ u ka kuma Itali jamana ka ban ka farafinde kunbɛn a kun ka ka farafina k'i ka nisɔngoya jira a la o tɛmɛnen kɔfɛ siraw minnu fɛnɛ kan ka minɛ walasa baaradaw ka se ka sɔrɔ farafinde fɛ farafina jamanaw kɔnɔ k'o fɛɛrɛ fɛnɛ tigɛ o ye farafina ɲɛmaw ka baara ye. o fɛnɛ de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaayaso fɛ ka kɛ ni nin kuma in ye aw k'an bɛn laseli wɛrɛ